Toliba jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɔ ye ko kura ka yira la k'a fɔ ni y'aw ka jɛmukan waati selen ye jɛmukan bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnpine fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan o siratigɛ kɔnɔ bi an ka wele sera an ka sifinnaka dɔ ma an bɛ se k'a fɔ sifinnaka min ka wulikajɔ o kɔni o ka bon kosɛbɛ jamana in kunkanko kan sabula ale bɛ jɛkulu min na o de ye appel du 20 février an bɛ se k'a fɔ a b'o kɔnɔ wa o bɛ jɛkulu min fana na o de ye nin waati in na an bɛ se k'a fɔ jigiya kura a y'o membre ye wa an peut siècle d'or olu yɛrɛ ɲuman na a b'o fana kɔnɔ sabula n'i y'a jateminɛ musow kɔni ka kalabankoro an bɛ se k'a fɔ musow ka susu dɔ kɔni de don donc nin waati in na min ye fulakɛ ye min ye Dibiri Jalo ni bɛɛ ko empereur ale de b'an bolokɔrɔ bi walasa an ka se ka jɛ ka masala bɛna boli bi jamana ka kibaruyaw kan ni ala sɔnna waati min sumana ka d'an ma n'a tulo garisigɛ kɛra min ye nin waati in na an n'o sɔrɔ Dibiri i ni ɲankuma n ba ni ɲankuma an y'i wele nana welekan jaabi o diyara an ye kosɛbɛ dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo nin waati in na ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbagaw ma nin waati in na i y'a daminɛ n'olu min ye an bɛ ala fo ka barikada ka seli an kuntigi Mahamadu ka salali wasalam k'an ka Mali golomasigi tabagaw n'o ye militaires ye minnu bɛ wulikajɔ la bi u ka baara la n'o ye lakana ye k'a daminɛ faso camancɛ bolo la ka taa se kɔrɔyan fan fɛ an bɛ foli belebeleba s'a bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ ye ci la u ka baara de don donc n'u y'a kɛ ka ɲɛ u bɛ fo a la olu mana bɔ a la nin wagati an bɛ ka bɔ samiyɛ de la an b'a dɔn banaw ka ca docteurw fana bɛ yen nin wagati docteursow bɛ cogo min na an b'a dɔn an bɛ u fana fo u ka baara la n'an tilal'o la an b'a laban ekɔli karamɔgɔw la olu minnu fana ye ekɔli ta nin kalo in daminɛ la donc u bɛ wulikajɔ min na bi an b'a dɔn wagati ma nɔgɔn mais an k'an cɛsiri jamana sinsin bere yɛrɛ ye kalan ye donc an bɛ olu fo ka sɔrɔ ka sɛnɛkɛlaw yɛrɛ fo parce que nin si tɛ se ka foyi de kɛ ni sɛnɛ ni bagan mara ni dunkafa sabati donc ka aw yɛrɛ fo aw minnu fana sababu la maliyɛnw bɛ bɔ kunnasiri kɔnɔ donc ka maliyɛn den bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne y'an jɛkulu min tɔgɔ la n'o ye appel du 20 février n'a ɲɛmɔgɔ ye Sherifu Kone an ka foli belebeleba bɛ se an na baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma i y'a fɔ cogo min na an bɛ jigiya kura kɔnɔ o y'an ka regroupement électoral ye o ɲɛmɔgɔ ye Useni Amiɔn Gindo ye an b'o fana fo n'an y'o fo an sababu min y'an se ne ye association APR siège d'or ɲɛmɔgɔ ye o ye tiɲɛ mais bi n ye parti ICAP fana vice président de ye donc n bɛ a ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fo n'o ye Ablaye Kulubali ye n'ale ye FND leader ye donc ka ni jɛkulu fɛn fɛn fɔra sisan ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la. ok o diyara n ye foli diyara n ye an bɛ don ni min ye nin waati in na i yɛrɛ bɔra k'a fɔ yanni an ka taa actualité kɔnɔna na nin waati in na aw yɛrɛ ka jɛkulu mɔgɔ fila min ye magistrat fila ye olu kɔni olu gɛnna ka bɔ magistrature la kelen o fana an bɛ se k'a fɔ min ye Kino ye an bɛ hakilijigin bila ka taa o la sabula ale bɛ kaba la nin waati in na k'a fɔ ale fana minɛna minɛ cogo la min kun dɔnnen tɛ nka bi alhamdulila wulikajɔw kɔ bolo kɔrɔ Kino dɔnnen don a bɛ yɔrɔ min hakilijigin bɛ bila ka taa la fɛn fɛn minɛnen nin waati in na surtout an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ kɔrɔkɛ min ye Rasbache fana nin waati in na ale bɛ kana ɲinɛ ko appel tɔnden don donc Rasbache an bɛ hakilijigin bila ka ɲɛsin a ma nin waati in na sabula a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn kalo caman ka kɛ ka denbaya kɔ a ma nɔgɔn donc an bɛ hakilijigin bɛ ka bila ninnu kɔnɔ ka taa fo Sirifu Kate min ye bɛn de sɔrɔ ninnu bɛɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an b'a fɔ ala ko o bɛɛ ɲuman bɔ nin ko in kɔnɔ Sirifu nin yɛrɛ gɛnnen ka bɔ magistrature la bi ale ni Dara aw appel la a y'a ko ye cogo di aw ka hakilina kɛra mun ye a ko la olu yɛrɛ bi bi in na an bɛ se k'a fɔ tubabuw b'a fɔ u bɛ cogo di an b'a fɔ ka état d'esprit u bɛ cogo di bi bi in na Tɛmɛli k'i fo surtout i ye cɛba fila min tɔgɔ fɔ nin ye misaliw ye minnu bɛ lakale tariku la parce que ninnu ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ don bɛɛ mɔgɔ bɛ se ko dɔ la i bɛ se k'a to yen a ko sugu ka tiɲɛ i b'a fɔ k'i kelen tɛ mais n'i y'a mɛn jamanaba o jamanaba ou bien duba o duba
u b'o de fɔ an ka bamananw ka kan na ko n'i ye dɔ kun ye suma la i b'a sɔrɔ dɔ kun bɛ tile de la sherifu ninnu ye bi ɲɛnɛma u bɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ mais bi n'i ko k'i b'u ni mɔgɔ sanga Mali kɔnɔ bi i b'u ni Modibo Keyita ninnu ani 91 victimes ani 2020 yɛrɛ victimes minnu bɛ 10-11-12 jouer nin bɛɛ de y'i yɛrɛ sacrifier Mali ɲɛ bon ninnu fana y'u sacrifier Mali justice de ye parce que an tun ma deli ka nin ko sugu ɲɔgɔn ye démocratie wagati kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka wuli k'i jɔ parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ appel y'a sɔrɔ ninnu b'u ka kɛlɛ la ninnu ka kɛlɛ tɛ bilako ye mais Mali filɛ Mali den sɛbɛlama min bɛ ko sɛbɛlama yɛrɛ kɛ dibi la i b'a sɔrɔ maliyɛn t'o fɛ wa a ta o dɔn quoi wa o ti dɛmɛ Mali la an b'o problème de kɔnɔ sinon an ma tugu ninnu kɔ dɔwɛrɛ kama o ne yɛrɛ tun tɛ shérif yɛrɛ dɔn mais j'ai connu shérif à travers d'autres magistrats n y'a dɔn magistrat wɛrɛw de nɔfɛ parce que ni Mali yɔrɔ bɛ yen bi yɔrɔ ka dɔgɔ shérif ma ka kiiritigɛ kɛ yɔrɔ min na ka se fo Kidali ninnu ma donc o mɔgɔ sugu wulikajɔ furadama fɛnɛ ni sariya sɔsɔra dara yera o kɛlɛw la donc n'olu tigilamɔgɔw nana kɛ mɔgɔ ye ka se yɔrɔ dɔ la wagati min na sariya yɛrɛ bɛɛ lagosilen don n'u wulila k'u jɔ olu yɛrɛ sariya ɲɛmɔgɔw ye anglais b'a fɔ ko charity begin at home donc ni sariya yɛrɛ kɛlɛbaga fɔlɔ kɛra sariyatigiw yɛrɛ fo k'a kɛ k'olu yɛrɛ kɛra o kɔlɔlɔ tabaga ye an tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ c'est comme an ka sɔrɔdasi minnu bɛ bi fɔlɔ na n'u bɛ ka bin olu bɛ cogo min na bi shérif ninnu fana bɛ ten de donc an tɛ se ka u tɛ se ka fo ka s'a dan na quoi. ok mais aw bɔra ka min fɔ min fana kɛra kabako ye mɔgɔw ka ko la mɔgɔw ma min faamu aw yɛrɛ ka cɛ dɔ fana jaba dɔ fana tun bɛ appel la hali n'a y'a sɔrɔ bi a y'o sisan min ye Isa Kandimi ka suspendre ka bɔ appel la mɔgɔw b'i ɲininka puisque caman yɛrɛ fɛ Isa Kandimi de kɛra maa fɔlɔ ye min ye nin appel nin jɛkulu sigi ɲɔgɔn kan bi ko a bɛna o suspend o sɔrɔla mun de fɛ. ok ɲininkali in diyara n ye parce que n'i ye appel ta k'a lajɛ n y'a f'i ye cogo min na appel ye wulila fɛn fila de kama ko référendum ko min tun bɛ sen na n'a kuma fɔra k'a kana kɛ ko parce que transition in ka laɲiniw kɔnɔ a t'a kɔnɔ u nakun ye min ye o t'a la filanan ye min ye ko ka date délai respecté an ka taa sariya kɔnɔ fanga kɔnɔ fanga min kalata fanga yɛrɛ yɛrɛ ye donc o hukumu kɔnɔ appel ye bɛɛ de ta ye mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ Kawjimi tɛ mɔgɔ dogolen Mali kɔnɔ donc a y'a sɔrɔ a ye ko caman de kɛ a ye fɛn caman faamu donc a y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw de fana bɛ yen i ko shérif n'a ɲɔgɔnw minnu fana bɛ wuli ka jɔw la donc fara ɲɔgɔn kan ye wajibi de ye Maliko la donc i yɛrɛ ɲɛ b'a la yan'o ka daminɛ ale ni minnu yɛrɛ jɛra yanni o cɛ o m'ale bali a ka transition na o m'a bali M5 ka continuer il a dit M5 est mort de sa belle mort mais M5 continuera donc mɔgɔ ko tɛ quoi jamana ko de don bon bi a nana an ye appel fana sigi ɲɔgɔn fɛ ka baaraw kɛ mais a nana se wagati min ma a ye hakilina kɛra min ye bi o ye k'a jira ko ka transition de soutenir ale ka manière la parce que transition soutenir ye jumɛn ye Asimi ninnu minnu bɛ yen n'u ka sariya o wagati kelen min n'ale ko k'olu soutenir o wagati kelen de olu ye shérif ni dara ninnu fana radier ka b'u ka baara la donc c'est deux poids deux mesures a tɛ se ka kɛ quoi i tɛ se ka kɛ a fɔ k'i tɛ lɛ fɛ k'i bɛ buru so naji la donc anw ni olu tɛ kan kelen kan donc ni mɔgɔ min ye appel kɔnɔden i man ka se ka nin sugu ninnu kɛ donc komi ale y'a kɛ ka ban donc an y'a jira an bɛ nin wagati min na sisan kɛlɛ in kɔnɔna la an tɛ se ka taga ɲɔgɔn fɛ. ok mais puisque ale yɛrɛ n'i ye jateminɛ kɛ an b'a k'a fɔ k'an bɛ démocratie fanga na c'est vrai démocratie fanga na ni sama-samani kɛra ko la dɔw bɛ se ka fɔ n sɔnna dɔw bɛ se ka fɔ n ma sɔn mais puisque ni référendum ko kun fɔra ni référendum ko acté la déjà cour constitutionnelle y'a acté ka ban je pense que déjà o kɔni o kuma banna ni an bɛ démocratie fanga kɔnɔ an kan ka sɔn a ma mais an y'a ye o hukumu kɔnɔ parce que ni a ka argument ye le fait que déjà o actera ka ban donc ça veut dire o kɛlɛ banna donc an bɛ passer à autre chose mais est ce que o fana ka fɔ hali bi ko o ka continuer est ce que o fana tɛ gɛlɛya dɔ ye bi en tant que démocrate républicain. bon n'i y'o yɛrɛ de fɔ o de ye kuma ninnu fili ye fɛn min man ka kɛ n'a ma mun n'a ka kɛ mais o ye bi de ye o donc ça veut dire que n'a tun man ka kɛ e mɔgɔ min y'a dɔn k'a man ka kɛ hali n'a kɛra n'e ko k'e b'a lafaamu
moi je pense que o ye Mali filiba fɔlɔ-fɔlɔ ye chaque fois i b'a sɔrɔ maliyɛn b'a fɔ ko fɛn min man ɲi n'a wulila o nɔfɛ ko ka o kɛbaga dɔ bɛ yen ou bien maa min kan k'o kɛ k'o tɛ ka ɲɛ n'o bɔra yen ka ban a bɛ kɛ ko mun de o de ye problème ye k'a sɔrɔ o tɛ quoi c'est comme bana ni docteur tɛ kelen ye docteur falenni tɛ se ka bana bɔ yen quoi donc bana fura de bɛ ɲini ka k'a la donc o hakilila ninnu de la i b'a ye mɔgɔ caman bɛ fili anw ko ko anw tɛ référendum min yɛrɛ kɔni n k'a kana kɛ a kɛra fɛnɛ Sheriff ninnu ye magistrat u bɛ sariya de kɔ Sheriff ninnu y'a fɔ anw ɲɛna mais politique gun kan anw yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ nin wagati kɔnɔ fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi n'i y'a ta i tɛ se ka sariya ko kuma fɔ a la parce que IBK nana Ala ka hinɛ a la a wulila laɲini minnu kama mɔgɔ minnu y'o laɲiniw kɛ ni o kun cɛra ni CNSP ye olu ye hali document minnu bɔ ni anw yɛrɛ tun b'o jɛkulu la an b'o continuité kelen de la mɔgɔ ma wuli ko ka IBK lataga ko parce que ko a juguya don wuli kɛra a nɔfɛ ko dɔw de kama donc o ko ninnu n'o ko kelenw bɛ sen na n'o ma labato o tɛ Asimi ko ye o tɛ Tembeli ko ye o tɛ empereur ko ye o ye sariya ko de a kan ka bato maintenant o tɛ fɛnɛ ko IBK tun bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ IBK nɔfɛ k'olu tun ye maliyɛn ye ka fisaya ni tɔw ye mais tiɲɛ de tun bɛ yen bon o tiɲɛ kelen wagati n'a ma ɲɛ ko IBK kɛlɛla étant chef suprême de l'armée étant chef suprême de la magistrature o tigilamɔgɔ kelen donc ni mɔgɔ min nana o jɔyɔrɔ la surtout ale ta kala de filil'o ɲɛ mais min bɛ yen bi bɛnkan dɔ de kɛra donc a tɛ se ka faamu cogo si la ko mɔgɔw k'an bɛ sariya kɔnɔ o la an tɛ sariya kɔnɔ quoi. ok mais n'i y'o fɔ i bɛ ka kɛlɛ fɛn dɔ de kama min ye lakana bonnako ye an y'a ye waati la surtout a kɛlɛ IBK yɛrɛ ka kɛlɛba min kɛra o tun ye lakanako ye mais est ce que bi bi in na an tɛ se k'a fɔ o lakanako kan bi in na jamana bɛ yɔrɔ min est ce que an tɛ se k'a fɔ ko caman bɛ ka kɛ a la. Tɛmɛni ne yɛrɛ ne ɲininkali la ko est ce que caman tɛ ka k'a la o bɛ ne dabali ban parce que aw de kan ka kɛ mɔgɔw ye journalistes minnu kan ka tiɲɛ bange an ɲɛ mais an ɲɛ b'aw la aw yɛrɛ ka baara minɛnen don aw la fɔlɔ o ye jumɛn ye an bɛ armement minnu mɛn k'u sɔrɔla donc ani an b'o commentaire minnu mɛn a ka dɔgɔ journaliste sɛbɛlama i k'a mɛn o da i bɛ taa sɔrɔ souvent fɛn minnu yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ ou bien minnu ni armée tɛ ɲɔgɔn sira la olu de b'a fɔ bon armée c'est la grande muette an bɛ tilen k'o de fɔ ni yɛrɛ surtout Mali binna ka se niveau min ma n'a bɛ lawuli a bɛ fɔ ko sa dogolen de bɛ kɔkɔ c'est vrai armement sanni ko diyara n ye mais a sanna cogo di a sanna ni wari jumɛn ye minnu tun tununna n'oublie pas que kɛlɛ fanba la les 1236 milliards kɛlɛ de tun bɛ yen k'o dunna mais jɔnni y'a dun mɔgɔ joli ni joli y'a dun o kɔnɔna la avion minnu sanna o tun ye joli ye o tɔ ye jumɛn ye jumɛn tiɲɛna nin bɛɛ jate kan ka fɔ maliyɛnw ye n'oublie pas aussi que ka bana o to fanga la o ye loi de la programmation militaire kura wɛrɛ kɛ yan'ale ka bɔ yen donc o fɛnɛ jumɛn o de minɛnw tun bɛ ka na sisan wa ou bien Asimi ninnu nalen fɛnɛ ye kura min kɛ donc nin ɲininkaliw de ka ca minnu kan ka walanga parce que a bɛ ka kɛ ni jamanadenw ka wari de ye n'oublie pas que nin kuma bɛɛ bɛ kɛlɛ in an ka kɛlɛ kɔnɔ a b'a kɔnɔ mais est ce que directement k'a fɔ bi bi in na sur le terrain bi est ce que an tɛ se k'a fɔ armée ka offensive poste kura min bɛ yen est ce que an tɛ se k'a fɔ wasa bɛ ka sɔrɔ n'i y'a comparer peut être san 4 san 5 ɲina kɔ. bon o bɛ fɔ n'i ko k'i b'o fɔ bi o ye fili kuma ye parce que i b'a kɛ min b'i ɲɛkɔrɔ i bɛ ka min faamu anw m'a ye fɔlɔ ko ekɔlisow dayɛlɛla an m'a ye ko administrateur minnu bɛ o yɔrɔ ninnu na k'u bɛ ka segin an m'a ye fɛnɛ ko déplacé minnu bɛ yan k'u seginna ne yɛrɛ bɛ Kalabankɔrɔ site dɔ bɛ ne kɛrɛfɛ ni dɔ ma fara a kan foyi ma bɔ a la donc o hukumu kɔnɔ ne tɛ se k'a fɔ ko n b'a fɔ ko monter en puissance ko n b'a fɔ n da la ne tɛ terrain kan minnu bɛ yen olu bɛ se k'o fɔ ne ka réalité la bi anw ye civils de ye sɔrɔdasikɛ ka baara ye sécurité de ye ne wulila M5 kɛlɛ la k'an to sécurité la wa hali bi ne b'o sécurité kelen na Bamakɔ yan. mais est ce que vu nouvelle posture min bɛ ka kɛ nin waati in na parce que emprise minnu bɛ ka taa parce que n'i ye jateminɛ kɛ bi kɔrɔyan fan fɛ nin y'a san 10 ye yɔrɔ caman bɛ yen Mali armée tun tɛ yen par exemple ni tun ye Ber ta min ye Tɔnbukutu mara ye ka taa fɔ ANIFIF an bɛ se k'a ye k'a fɔ ko armée tun ye san 10 ni kɔ ten mais est ce que bi bi in na o yɔrɔ tali bi min ka bila armée ka contrôle kɔnɔ Mali drapeau bɛ ka est ce que o fana tɛ se k'a fɔ nin ye avancée dɔ ye min ye kɛlɛ kura min bolodara.
o ye avancé ba ye mais an bɛ min fɔ armée furadama ni e ka kuma tɛ bi a bɛ yira an na armée bɛ fan bɛɛ o premier ministre yɛrɛ y'a fɔ yɔrɔ tɛ an tɛ se ka taa yɔrɔ min na o to fɔra kalo caman en même temps armée bɛ Kidali donc k'a fɔ ne ɲɛna hali bi ko armée tɛ yen fan dɔ fɛ k'a bɛ ka taga yen sisan o bɛ n dabali ban surtout MINUSMA fɛnɛ bɛ yan u tɛ yan u yɛrɛ u man'u yɛrɛ ye u nana de ko n kana dɛmɛ kɛ ko Mali yɛrɛ fɛnɛ wulila ka taa dɛmɛ kɛ wagati dɔw la donc il faut comprendre que MINUSMA bɛ ko o ko kɛ yan a bɛ ka kɛ Mali de ka yamaruya kɔnɔ donc olu bɛ fɛn fɛn sécuriser MINUSMA tɛ k'a sécuriser Mali de bɛ k'a sécuriser donc pour moi MINUSMA bɔra ye o armée malienne nana ye o a bɛɛ de ye maliyɛnw ye quoi parce que MINUSMA y'o de ye donc n'a fɔra sisan maintenant k'u ka bɔ yen ko an yɛrɛ ka mɔgɔw ka kɛ yen donc i b'a sɔrɔ minnu b'o baara kɔnɔ olu de y'o kɛcogo ɲuman dɔn k'a yira bi bi in na an y'an voisin wele u ka n'an dɛmɛ kɛlɛ banna donc an b'u lasegin n y'a kuma fɔ yan ka tɛmɛ a bɛ ka taga sira min fɛ a sira man di ne ye mun na parce que a sira jɛlen tɛ i tɛ se ka mɔgɔw wele ka na hadamadenya kɔnɔ o tagatɔ ko ka taa kɛlɛ kɔnɔ donc a faamuyali o kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛ ka ɲɛ nin cas in fɛn fɛn bɛ ne bolo n'a bɛ labila a kan ka labila tɛgɛrɛ ni dɔn de kan parce que ko dɔ de kɛra a binna Mali la ko dɔ de binna Mali kan donc an nana dɛmɛ donc n'an dɛmɛna n'an sera ka wuli k'an jɔ an yɛrɛ n'o tigilamɔgɔw bɛ taa olu bɛ remercier nisɔndiya de kɔnɔ o tɛ se ka kɛ kɛlɛ kɔnɔ quoi parce que u mana kɛlɛ kɔnɔ u m'a forcer ka na quoi i y'a ye Mali ma envahi quoi Mali nana dɛmɛ de i y'a faamu. ok n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ taa sabula nin waati in na an bɛna don phase min kɔnɔ o y'a ye k'a fɔ élection kɔni tun kan ka kɛ nka yanni an ka don élection yɛrɛ kɛli kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ marché fila tun bolodalen don ka bɛn le 13 ma min ye CDM ye collectif pour la défense des militaires ani CEMAC ye min ye CEMAC Limamu Diko olu fila bɛɛ tun ye appel lancé k'a fɔ le 13 ko bɛ marché nka gafe bɔra min ye gouverneur fɛ yen sabula o ye yamaruya sɛbɛn ci o ma o y'a yira k'a fɔ nin marché fila minnu bɛna kɛ tagama fila minnu bɛna kɛ ko a fila bɛɛ ka ɲɔngiri parce que ko ni fɛɛrɛ ma kɛ parce que o ɲɛ b'a la ko a tension ka bon a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni degun dɔ ye nka an y'a ye CEMAC yɛrɛ fana bɔra ka gafe dɔ bila min ye lettre dɔ ka yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni bɔn office minnu kɛra min ye dugutigilakaw ka fara min ye o conseil ɲɛmaa ye Seydou Noumana Haidara k'olu ye démarche min kɛ donc k'a yira k'a fɔ ko u ka marché ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ c'est à dire u ka ɲɔngiri e yɛrɛ ye mun faamu nin ko in na est ce que an bɛ se k'a fɔ CEMAC mɔgɔw nin waati ye marché ye waati min finitigilakaw kɔni bi na olu bɛ kɔrɔyan fan fɛ olu bɛ ka wulikajɔ kɛ walasa ka se ka jamana in o kɛ maliyɛnw sago ye cogo min c'est à dire min ye ka jamana lakana ka ani a bolofɛnw lakana waati min est ce que waati min an bɛ o gɛlɛya kɔnɔ ko finitigilakaw bɛ ka sa est ce que o ye waati min an kan ka se ka bɔ ka fɔ an bɛ tagama ka bɛ ko wɛrɛ don o kɔrɔ. o Temeli n'o fɔra nin wagati la san 10 ko tɛ quoi an bɛ mɔgɔw dabali ban boulevard minɛna yan ka kisɛ ci mɔgɔw la k'u faga Diko kelen min bɛ yen ni CEMAC y'o ka jɛkulu ye o nɔfɛ n'o kɛra Bamakɔ yan de o wagati kelen de wulikajɔw kɛra ko parce que ko sɔrɔsiw bɛ ka sa mais o y'a sɔrɔ wariw dunna n'a fɔra o wagati kelen k'a fɔra k'u bɛna wuli sen na u ma wuli contre la transition ye CEMAC ka nin wulikajɔ kuma fɔlɔ-fɔlɔ ye ko ka armée de soutenir an ka cɛden minnu bɛ front na ko k'a yir'u la an bɛ wuli ka Bamakɔ bɔlɔn minɛ degun min b'u kan anw yɛrɛ bɛ degun na yan mais u ka degun ka jugu an b'u soutenir maintenant filanan ye mun ye minnu bɛ yan n'u sɔrɔsiw don n'u bɛ fanga la bi olu fana ka baara ye sɔrɔsiya de ye donc u ka fanga di civils ma u ka taga fara an balima tɔw kan. mais est ce que o fana o de tɛ a gɛlɛya parce que waati min i bɛ ka fɔ parce que fanga minɛna an bɛna na se aw yɛrɛ ka parce que fanga minɛna c'est vrai fanga bɛ ka diriger waati min i bɛ ka fɔ est ce que ni waati nin fana marché bɛ ka kɛ waati min ni kɛlɛba in bɛ ka kɛ est ce que o fana tɛna kɛ degun ye min ye minnu fana bɛ fɔlɔ na est ce que moralement a tɛna jouer olu fana kan ou bien c'est à dire ka na ko wɛrɛ créer jamana kɔnɔ min ye dafiri ye. Temeli an ka kuma dɔw fɔ ɲɔgɔn ye Mali kɔnɔ yan min bɛ ka Mali sɛgɛn on pense que Mali dan ye Bamakɔ ye quoi parce que nin bɛ ka fɔ bi ko kana na degun kɛ comme si farabugukaw tɛ maliyɛn ye ou bien u bɛ ka taa ANEFIS minnu na ANEFIS ninnu maliyɛn tɛ yen ou bien BER lere ninnu maliyɛnw tɛ yen yan mais k'olu bɛ degun dɔ de kɔnɔ ka ban
n'i ko sisan maintenant k'i kana degun wɛrɛ wuli Bamakɔ ça veut dire que i ko kana degun wɛrɛ wuli maliyɛn den ɲuman dɔw de ye ou bien maliyɛn den minnu ka fisa ni maliyɛn den tɔw ye k'i kana degun lase olu ma. mais est ce que n'i y'o fana fɔ est ce que o fana i bɛ ka fɔ c'est vrai an b'a fɔ Bamakɔ tɛ Mali ye mais est ce que Mali kungo fana bɛɛ tɛ ɲɛnabɔ Bamakɔ de. O de bɛ ka fɔ tan donc ni wulili ma kɛ Bamakɔ yan mais ça veut dire que Mali yɛrɛ tɛ yen wulili kan ka kɛ yan de o ni wulili bɛ kɛ fɛn fila la o don min na mɔgɔw bɛ bɔ le 14 janvier 2022 ka boulevard fa mais mɔgɔ bɔra Farabugu a don wa mɔgɔw ma bɔ Farabugu a fɔra ko Mali bɛɛ bɔra bon bi tuguni ni mɔgɔw bɔra Bamakɔ ka armée soutenir ka tila ka gɛlɛya min bɛ transition kɔnɔ k'o fɔ o kɔrɔ k'o de kan ka fɔ o de bɛ ninnu fana lafiya o donc an kan k'a dɔn gɛlɛya fɛn fɛn bɛ ninnu kan surasi ninnu fɛnɛ fɛn fɛn bɛ fɔlɔ na i tɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ balima bɛ Bamakɔ yan de o a dɔw balima bɛ Segu a dɔw balima bɛ Mopti a dɔw balima bɛ Lere ninnu yɛrɛ donc o tuma olu tɛ maliyɛn ya. oui mais est ce que n'an taara o sira kɛ parce que n'i ye bɔliw fana n'i ko i bɛ bɔliw fana compter n'i ko i bɛ bɔliw fana i bɛ ka waati min fɔ 2014 ka n'i y'a jateminɛ ka taa an bɛ se k'a fɔ 2020 yɛrɛ ka taa yanni 2020 tɛ parce que an ye kalo 6 min kɛ bɔli la n'i ye jateminɛ kɛ jamana tun bɛ position min na ka na bi jamana bɛ position min na est ce que o ye fɛn kelen ye est ce que circonstances ye kelen est ce que danfara tɛ waati ninnu fana ɲɔgɔn cɛ. parce que Temeli n'i ko ne ma ko danfara min bɛ yen pour moi à Bamakɔ nin wagati kelen na. non même sur le terrain. sur le terrain sur le terrain ka kɛ ni sɔrɔsiw ka position o waati ani bi est ce que réellement posture ma falen. posture yɛrɛ falenni u b'a fɔ cogo min na si on s'en tient à ce que la DIRPA dit olu min ye yamaruyalen don a fɔli la olu b'a yira ça va de o ni ko ko kɛra situation contrôlée don on n'a jamais entendu que situation n'a été échappé o ni fɛn fɛn kɛra a bɛ ka contrôler donc pour moi à Bamakɔ dɔwɛrɛ tɛ marche tɛ ka kɛ sufɛ a bɛ ka kɛ tilegan fɛ a itinéraire dira et Bamakɔ de don les mêmes moments que jamaba bɔra n'o jamaba de ye i bɛ ka lataga o jamaba kelen de ye Faransi ni fɛn bɛɛ lataga mais n'o jama kelen bɔra tuguni k'a yira ko ka armée soutenir ko ka tila k'a yira ko ka transition civile lana mais bon problème bɛ min ni fɛn fɛn kɛra Mali kɔnɔ yan tiɲɛni ma k'a si la koyi ni n ko tiɲɛni ma k'a la hali fee cili boulevard la a bɛ compter donc ça veut dire que surtout mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ bi on suppose que déjà Mali fanba bɛ ka transition soutenir donc minnu ye semasi ye n'olu bɔra a fɔra ko jɛkulu kelen de don donc o tun b'u to yen ka bɔ u k'u hakilina fɔ faamaw b'u ka minnu bɛ fanga la bi tiɲɛ min b'a kɔnɔ u b'o ta problème bɛ min. mais n'o tun bɔra puisque mɔgɔ wɛrɛ fana tun bɛna bɔ est ce que affrontement tɛ se ka kɛ nin ko in na. bon n'i ko k'i bɛ affrontement de fɔ Mali la nin wagati surtout nin transition in kɔnɔ a bɛ ne dabali ban dɛ a b'a yira ko Mali devise ma bonya a tile kelen ma bonya wa a tɛna bonya Mali devise ye mun fɔ ko jamakulu kelen kunkelenna kelen ŋaniya kelen. mais puisque bɛɛ tɛ kunkelenna kelen bi tɛ hakilina kelen a ko la parce que an bɛ se k'a fɔ i hakilina ni transition mɔgɔ fana. non mɔgɔ tɛ se k'o fɔ ni mɔgɔ b'o fɔ n'i tun b'o fɔ i tun b'o fɔ an ɲɛna yanni i bɛ ka taga de i bɛ ka bɛ taga wagati min na i bɛ ka nin tun bɛ fanga la maliyɛn dɔw de tun b'a nɔfɛ k'a supporter o wagati kelen maliyɛn den dɔw tun bɛ yen u b'a fɔ ko IBK bɛ ka min kɛ a man ɲi o ye tiɲɛ ye mais M5 fana bɛ ka laɲini min kɛ o fana man ɲi olu fana tun bɛ yen o wagati kelen fana y'a sɔrɔ dugu dɔw cira kan dɔw cira olu yɛrɛ hakili tɛ foyi la olu fana ye maliyɛnw ye mais an b'a bila n kunna a bɛɛ ŋaniya kun ye mun ye sur les 1 231 238 km² sanfɛ bɛɛ ka lafiya sécurité kana fan bɛɛ administration ka baara kɛ bɛɛ ɲɛ mairie ni sous préfecture ni préfecture bɛɛ ka se k'i ka baara kɛ normalement o de tun bɛ ka fɔ maintenant wulikajɔw kɛra o kɔnɔ ka maliyɛnw sigilen to yen n'a fɔra sisan surtout i ye terme min yɛrɛ fɔ a terme fɔli man di ne ye moi je peux pas comprendre parce que ni ne ko bi k'a fɔra ko ne de ka wuli ko ka taa sɔrɔsiw défense ta ne t'a dɔn ne bɛn'o kɛ cogo min na et mɔgɔ minnu y'u kale ka baara bɛɛ to yen k'olu bɛna ne lakana a ye n'a fɔra ko ne ka tila k'olu lakana ne b'olu lakana ni daliluwa jumɛn ye. non mais est ce que n'a fɔra ko ka défendre kɔni tɛ k'a fɔ ka marifa ta mais peut être soutien moralement parce que mɔgɔ min fana bɛ kɛlɛ la f'a ka dɔn fana a bɛ ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ min b'o kɔfɛ mɔgɔ min b'u kɔ kan olu fana parce que n bɛ hakili jigin na Dayiru Danbɛlɛ ka passage dɔ la IBK ka waati ministère assemblée ɲɛkɔrɔ a y'a jira k'a fɔ c'est vrai olu bɛ kɛlɛ la cɛ dɔw bɛ kɛlɛ la mais waati dɔ la i bɛ taa kɛlɛdaga la i b'a ye Bamakɔ ko min bɛ kɛ ko minnu bɛ front na olu b'o lajɛ ko a bɛ kɛ sababu ye ka moral casser mais n'a fɔra ko waati min olu b'u ka burun olu bɛ ka
kɛlɛw kɛ walasa ka yɔrɔw récupérer mais n'a fɔra ko duguba la ko an minnu fana b'u kɔ ko u b'a ye ko sisan jɔyɔrɔ kɛlɛ politique kɛlɛ c'est à dire mɔgɔ ko kɛlɛ minnu bɛ o kɔ est-ce que nin fana tɛ fɛɛrɛ tɛ kɛ sababu ye ka olu fana jolo kari min ye kɛlɛkɛyɔrɔ la o kuma de bɛ yen. Tɛmɛli Mali mago bɛ nin yɔrɔ de tiɲɛ na parce que i ye min fɔ Dayiru min bɛ k'a fɔ a wagati ministre de don a tun bɛ politique jɔyɔrɔ de la. Ministre de la Défense de don wa général fana de don. A tun bɛ politique jɔyɔrɔ de la on suppose que c'était un politique politicien de don a ye politique kuma fɔ o diyagoya ye parce que a wagati ni wulili kɛra a bɛ se ka IBK ka fanga tiɲɛ mais est ce que jama kan ka wuli minnu bɛ front na u ka vidéo lajɛ mais ni vidéo lajɛra vidéo lajɛli temps yɛrɛ b'o olu bolo fɔlɔ parce que il faut pas qu'il y ait na kuma fɔ mɔgɔw place la anw b'a dɔn u bɛ zone minnu kɔnɔ même les réseaux sɔrɔlen est souvent problème ye faut pas que les gens oublient cɛ o cɛ bɛ taa front na a ba de bɛ so a balimaw de bɛ so a musow de bɛ so a denw de bɛ so donc a b'a la ko minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ko ka jatigɛli kɛ olu ye sɔrɔsiw dɔ de ye fɔlɔ o si tɛ yen k'a balima dɔ tɛ sɔrɔsi ye donc mɔgɔ bɛ se ka wuli cogo di k'i b'i balima kɛlɛ mais mun ka bon ni balima ye o ye jamana de ye ni jamana bɛ kunbalan na e balima bɛ ka wuli o de kama ka t'o lakana o wagati kelen dɔ fɛnɛ bɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ min ni jamana tɛ taa ne y'i sigi k'o lajɛ ko k'i da de o kan ko pour que e balima kana jatigɛ front na mais i yɛrɛ b'a dɔn ko cohérence t'a kɔnɔ parce que bɔli min bɛna kɛ ka kuma minnu kɛ kuma ninnu ye tiɲɛ de ye wa ou bien nkalon de don maintenant minnu b'a fɔ ko olu bɛ ka wuli ko affrontement kana kɛ k'u bɛ armée dɛmɛ n'u mago bɛ proposition na ne proposition caman kɛ ka tɛmɛ ne ko bi bi in na mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ k'a fɔ ko i bɛ tu es un collectif ou bien une association tu veux défendre les militaires c'est très simple capitaine Bad ala ka hinɛ a la de 2012 à aujourd'hui Mali ye cɛden min perdu c'est trop n'a fɔra ko nin bɛɛ ka famille bɛ yen k'a fɔra ko affaire sociale dɔrɔn de b'i occuper olu la ou bien tɔgɔtigi ni nafolotigi kelen kelen ni minnu bɛ yen n'olu bɛ to ka taa dɔn minnu kɛ armée ɲɛ armée ka tila k'o k'olu ɲɛ e ko k'o ye collectivité de la défense des militaires ye i bɛ sigiyɔrɔ fɔlɔ min na i tɛ se k'i kale ko caporal dɔ tɛ yen k'u bien soldat dɔ tɛ yen min ka denbaya bɛ yen n'i y'i janto o denw na olu ka kalanko olu ka lakanako olu ka kɛnɛyako la moi je pense que o de ye défense ye o mago tɛ i ka t'i yɛrɛ sɔrɔ boulevard la au contraire o mago bɛ mun na e bɛ essence min ta k'i bɛ taa boulevard la e bɛ taa vidéo min kɛ o 1000 n'o 2000 n'i sera k'o ɲɛsin olu ma o de ye dɛmɛni ye maintenant minnu bɛ ka wuli k'u bɛ sariya kɛlɛ k'u bɛ fanga kɛlɛ olu bɛ ka fanga kɛlɛ mun kama u tɛ ka Asimi kɛlɛ o Asimi ye Mali président ye maliyɛn bɛɛ de ka ɲɛmɔgɔ don Mali bɛɛ de ka impôt bɛ ta ka d'a ma k'a ka maliyɛn bɛɛ lakana n'u wulila sisan parce que Mali fanga furadama problème min ye Mali fanga yɛrɛ tɛ o Mali fanga entourage de man ɲɛ depuis Ala ka Mali da problème bɛ Mali la o kelen de c'est pourquoi an ye o ye an bɛ nimisa kɔnɔ ni Moro binna an bɛ nimisa o tɔgɔw bɛ ta ka diɲɛya la Musa bɛ san 23 kɛ o bɛ bin o bɛ tila ka wele ko waliju o kelen kɔfɛ ATT an bɛ sayi nɔfɛ o kelen bɛ gɛn donc IBK bɛ na tuguni Alpha bɛ tan donc a si tɛ kɛrɛfɛmɔgɔw ye jamana kuturu mɔgɔ problème bɛ se ka ta cogo di ka taa da denbaya kelen kun k'a sɔrɔ nin bɛɛ n'a ka ministrew don nin bɛɛ n'a ka députéw don nin bɛɛ n'a ka gouverneur don a bɛɛ n'a ka directeur don mais olu bɛ min i b'a sɔrɔ o mɔgɔ kelen minnu bɛ yen ni fanga bɛ bin o mɔgɔ kelenw de bɛ sina ka munumunu tuguni ka n'u jɔ fanga kura kɔrɔ donc tant que maliyɛn min ɲɛsin o ma o de la i bɛ se ka CNT mɔgɔ dɔ ye ka bɔ k'i jɔ ko ni Diko ko k'a bɛ bɔ k'a de sera a dan na i ko Diko ye Mali jugu di ale bɛ CNT kɔnɔ bi mɔgɔ si ma kala fila ye c'est parce que Diko y'i jɔ wagati min na a kɔrɔkɛ k'a fɔ bɛɛ ɲɛ a ma dogo maa si la n kɔrɔkɛ ni bonya tɛ fila ye a ye kelen kɛ n ye mais jamana ka bon ne ni IBK bɛɛ ye mais n bɛ fɛ a ka jamanadenw lamɛn o jamanadenw lamɛnbaliya de taara ni IBK tɛ tagali ye mais ni fanga wɛrɛ min nana ko Diko kana kuma ko parce que e bɛ CNT kɔnɔ e bɛ se ka Maliko kuma fɔ jɔnni ye o la sisan mais an bɛ nin bɛɛ la mais est-ce que la raison d'État aussi ne prime pas sur tout ça ni raison d'État nana est-ce que raison d'État fana tɛ nin bɛɛ sanfɛ parce que jamana ko min waati min sɔrɔsiw ye galabu ta k'a fɔ bɛna jamana parce que an bɛɛ b'a dɔn an bɛ gɛrɛ an b'a fɔ c'est vrai an b'a fɔ Mali sɔrɔsiw bɛ fan bɛɛ e ni ne b'a dɔn waati tɛmɛnen pour que autorité ka taa Kidal waati yani ko ka f'i ka autorisation ta soit SEMA fɛ sabula ko caman kɛra
e b'o dɔn ne b'o dɔn mais waati min ni ko ninnu bɛ fɛ ka ban fɛn bɛ yen mais est ce que raison d'état fana tɛ premier ni ko ninnu kan. i yɛrɛ filɛ ka min fɔ la raison d'état mais état ye jɔn ye n ko état y'an bɛɛ de mais ɲɛmɔgɔ minnu b'a la olu de bɛ hakilina min di mais n'o hakilina ma ɲi o tɛ se ka k'o kɔ surtout i bɛ ka min fɔ ko galabu bɛ ka wuli sisan ni sɔrɔsiw galabu n'u tun t'u la an tun tɛ wuli o n'oublie pas que les 2 tiers an y'o de perdu en 10 mois mais 10 mois wa oui en une semaine non ayi n ka bɛ 10 mois kɔnɔ 2 tiers tun tɛ yen de mars jusqu'à janvier 2013 o wagati kelen olu bɛ bolola wulikajɔw bɛ yen o wagati kelen sɔrɔsiw bɛ k'u labɛn ka wuli imagine élection kɛra dɔrɔn de tic au tac an ni diɲɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ma wuli k'an jɔ mun de nana tuguni 2014 fɛn dɔw forcera fili dɔw yera o de nana n'accord ko ye donc mali ko la an kana to k'a fɔ k'an ma an ɲinɛ an binyɔrɔ kɔ quoi an talonyɔrɔ kɔ k'an bɛ taa jigin an binyɔrɔ la quoi foyi de ti mali la min dogolen don maliyɛnw na ni san 10 laban in kɔnɔ n'i ko bi i bɛ se ka kalabanjiya de kɛ mais k'i tɛ mali problème dɔn k'u bɛ taa siri hali kɔfɛ mɔgɔw la c'est vrai que i tɛ fɛ ka tiɲɛ de dɔn mali problème furadama kɛra yan c'est pour que M5 ka kɛlɛ wulilen i y'a ye hali mugu cira M5 mɔgɔw la mais o ma bali sɔrɔsiw kɛlen ka fanga ta i m'a mɛn ko M5 mɔgɔw wulila ka taa i bɛ ka mɔgɔ kelen kɛlɛ parce que mun na mɔgɔ kelen minnu tun bɛ M5 ɲɛma o mɔgɔ kelen tun bɛ i bɛ ka nɔfɛ u ko k'u bɔra a nɔfɛ mun na parce que fanga tun man ɲi i bɛ ka tɛ mali ye donc olu yɛrɛ tɛ mali ye n'a bɛ fili la a bɛ kɛlɛ o wagati kelen de kɔnɔ sɔrɔsiw nana fɛnɛ sɔrɔsiw nalen ko sɔrɔsiw de ye maliyɛnw ye sɔrɔsiw kɛlen ko alfitiri de ye ils sont comme les arbitres c'est pourquoi n'i ko ko i bɛ ka armée défense ta ne bɛ yɛlɛ i la quoi parce que mɔgɔ tɛ yen min tɛ armée défense ta mali la. ok an bɛna taa kalata la an y'a ye kalata report kɛlen min ye appel du 20 février aw ka mɔgɔw kɔni ye conférence kɛ kuma caman fɔra conférence in na an ye vidéo 3 ɲɔgɔn bonyaku ta an bɛn'u lamɛn kelen kelen an b'o lamɛn an bɛ décortiquer an b'o lamɛn an bɛ décortiquer yanni waati min dira ma sabula o bɛ k'aw kɛrɛ kɛsɛ Augustin n'a ye reçu preneur don élément fɔlɔ le premier élément a y'o passé an k'o lamɛn an bɛ sɔrɔ ka na ka o décortiquer. Ayo bɛɛ k'i hakili jagabɔ y'a dɔn olu ta ye kuma bɛɛ an ka taa ye u girinna wagati dɔ la n'aw hakili b'a la ka taa subahana mansiw bɔ wagati dɔ la ale minisiri kelen o y'a sɔrɔ u b'u ka a ba la France 12 fili la souveraineté u taara ka taa komayɛlɛma ko dɔ kɛ o y'a sɔrɔ u ye lajaba sugu bɛɛ da CEDEAO kan ka na ni komayɛlɛmafɛn dɔ ye tugun ko carte d'identité nationale n'aw hakili b'a la u ye carte kura minnu dilan kɔsa in na biométrie ko min bɛ bila nina nɔ na carte fila tɛ dɛ CEDEAO carte don n'a bɛ minnu kun a y'a bɔ a k'a kala CEDEAO de sɛbɛnnen don a kan n'a bɛ minnu kun a y'a bɔ a k'a kala CEDEAO carte CEDEAO de bɛ maliyɛn bɛɛ bolo bi u ye bu feere aw ma ka bu mun mɔgɔw da la ka tɛmɛ ni kuma ye tugun minisiri yɛrɛ a ye sɔrɔsi fini don journalistes y'a ɲininka ko an bɛ don min na i ko bi an ka souveraineté b'an bolo an yɛrɛ ka base de données an ka cartes bɛ dilan an yɛrɛw fɛ yan a y'a fɔ wa a ma fɔ ale hakili la ko anw ɲinɛna ale hakili la ɲinɛ nin ye report des élections ye donc a ye kuma min fɔ nin ko la nin ye report ko ye par rapport aux cartes donc a ye kuma caman fɔ carte in ko la mais report min évoquera puisque ministre ye carte biométrique données minnu mais parce que mɔgɔ caman tun bɛ k'i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ report tun bɛ se ka kɛ ka kɛɲɛ ni peut-être lakana bonnako kan mais ko n'i ye communiqué in jateminɛ lakana fan si de ma fɔ a la ka kɛɲɛ parce que c'est vrai an tun bɛ référendum kɛ waati min armée tun ma posture sugu dɔ ta mais sisan ka na bɛn ni kalata ye posture yɛlɛmana offensive bɛ ka kɛ girigaraw bɛ ka kɛ fan caman mais c'est vrai ni lakanako tun ma fɔ a la politique mɔgɔ caman fɛ ni lakana kuma tun fɔra o tun bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ caman tun ka adhérer fɛn in na mais puisque lakana kuma ma fɔ o kɔrɔ ye ko a bɛ se ka kɛ fan bɛɛ mais dabariko min ye carte ko ye a yira k'a fɔ données bɛ logé bɛ yɔrɔ min o clé t'an bolo bon caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka référendum dun kɛra
caman bɛ k'i poser e yɛrɛ bɛ se ka mun faamu surtout e yɛrɛ ka cɛ bɔra ka kuma min fɔ an bɛ se ka mun faamu ka kɛɲɛ ni o ye. Bon, effectivement an bɛ appel tɔnden bɛɛ fo parce que ni an balimakɛ Nabi bɔra ka min yɛrɛ fɔ sisan n b'a yira mɔgɔw bɛ mɔgɔ minnu dɔn kosɛbɛ appel yɛrɛ la ninnu t'o la kosɛbɛ mais appel jama de ka ca nin bɛɛ bɛ y'a ye conférence la maa minnu tun bɛ yen c'est pour te dire que ni u ye Sherif ka déclaration appel tɔgɔ la o de bayɛlɛmana i m'a ye maa fɔlɔ y'a kalan fɔlɔ français la ale ka sɔrɔ k'a bayɛlɛma bamanankan na a kɛra ten cogo la nin ye Sherif ka écrit de a ka signelen don appel tɔgɔ la maintenant i ye min fɔ aéroport ko la a dan tɛ a jɛra mɔgɔw ɲɛ o min kun bɛɛ ye yɔrɔ min fɔ bɛɛ kun bolo k'a bɛna sécurité ko de bɛna fɔ a la mais sécurité ko ma fɔ a la donc n'o ma fɔ a la ka ban o ye tare o bon min fɔra a la appel kelen in kɔnɔ mɔgɔ sɔrɔla le président de l'alternative pour le Mali Mamadou Traoré dit le roi o ko n'u ye yamaruya d'ale ma bi a bɛ taa 5 milliards ɲini ka na pour que an ka tile ka d'a ma an ka élection kɛ c'est pour dire aux Maliens que appel tɛ sɔrɔsiw contre la o tɛ n t'o terme yɛrɛ fɔ hali transition an t'u contre la mais an bɛ tiɲɛ de f'u ɲɛna e tiɲɛ ye diyagoya de jamana y'an bɛɛ de ta ye wa a bɛ jɔ tiɲɛ de kan. ok d'accord Augustin an k'a lajɛ an ka taa video filanan na sabula waati bɛ ka kɛrɛbɔ se an k'a lajɛ an ka video filanan fana balancer parce que o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn rejoindre ka kɛɲɛ ni élection ko report de. o de la an b'a f'u ye sɔrɔsigi ka n'i kɛ politiki kɛnɛ kan dɛ jɛgɛ bɛ ji dɔ na da kɔnɔ ji kun tɛ dɛ. u bɛ u yɛlɛnna terrain min kan nin ye an b'u ci ka taa k'u ci ka segin k'u kɔ k'u ɲɛ ko u yɛlɛnna politiki terrain de kan se anw fana ye politiki mɔgɔw de ye an b'a yir'u la k'a fɔ ko jɛgɛ ka ji dɔ na da kɔnɔ ji sen t'o la u tɛ nin dɔn ale ɲinɛna k'a fɔ a ye tennin dɔ k'i bila warabolo la ka t'i jɔ ko an ka souveraineté b'an bolo ko carte o suma k'o dugumajɛ o maa kelen bɛ bɔ k'i jɔ ko société dɔ bɛ yen ko faransi société don ko Ademia ko awa k'olu ban bɛ ka clé di ko walasa an ka se k'an ka base de données sɔrɔ donc élection tɛ se ka kɛ a ɲinɛna tugun k'a fɔ u ye komayɛlɛma ko min kɛ da fila in na n'a bɛ f'o ma ko référendum ale ɲinɛna k'a fɔ k'u y'o fana kɛ an kun bɛ yan an kun bɛ k'u filɛ o n'i kɔrɔtɔla sanfɛ fɛndala ma a b'a fɔ ko n kun bɛ k'an kun siɲɛ an b'o fana gɛn k'o jɔ u la u ye o référendum mun kɛ u y'a kɛ ni awa fichier jumɛn ye u y'a kɛ ni bugulatigɛ sɛbɛn jumɛnw ye u y'a kɛ ni liste électorale jumɛnw ye kaba waati an y'a fɔ jamanadenw ye ko ninnu b'a la ka komayɛlɛma kow de kɛ u bɛ jinɛmɔriya baaraw de la ninnu tɛ sɛbɛko baaraw ye dɛ. n'i ye jateminɛ Nabi ka kuma nin na hali bi c'est à dire nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ processus min bɛ yen mais est ce que an tɛ se k'a fɔ fana processus parce que processus bɛ se ka kɛ référendum na parce que an y'a ye référendum a kun fɔra ko carte biométrique de bɛna kɛ mais kɔfɛ a yira k'a fɔ carte biométrique ninnu bɛɛ ma se ka enrôlement kɛ a yira k'a fɔ ko carte biométrique ninnu bɛna bɔ ni nina de o de kosɔn caman fana ye caman ka carte biométrique hali bi erreur b'a la parce que ni nina min donna o caman ni o bɔra parce que a ma se ka corriger a taara mɛn ni o kɔfɛ ni gɛlɛya fana nana don o ni entreprise fana ni ɲɔgɔn cɛ est ce que o de fana tɛ se ka na ni nin ko sugu nin ye peut être a bɛ se ka kɛ référendum waati gɛlɛya dɔ tun tɛ yen mais référendum kɔfɛ gɛlɛya dɔ nana don est ce que o fana tɛ se ka nin ko ninnu expliquer. n b'o de f'i ye o tɛmɛli n ko n'i ɲinɛn'i jujɔ kɔ i laban ko b'i kɛ i kɔnɔ quoi les blancs disent quand tu prends le chemin de je m'en fous tu vas te retrouver dans les villages de si je savais o de y'o ye o fɛn min t'i ka baara ye i nakun tɛ fɛn min ye n'i ko k'i b'o karaba mais o kɛli bɛ gɛlɛya o hali n'o kɛra o bɛ kɛ ko wɛrɛ ye bɛɛ ye référendum yɛrɛ kɛli ye référendum t'a kɔnɔ a fɔra k'ale ni maga bɛ k'a la parce que n'an b'o fɔ M5 ye 10 mesures dɔ di o 10 mesures in na 17 mesures. Non, a yɛlɛmana ka kɛ 10 mesures o 10 mesures in kɔnɔ min kalanna banda o kelen ka 5 mois kɔfɛ parce que janvier comité stratégique ye lettre ci bandaw ma c'est jusqu'à mois de mai le 6 mai précisément a ye jaabili kɛ a don f'a fɔra ko 18 mois in Choguel yɛrɛ ko seconde tɛ fara a kan donc c'est pour te dire que a kɔnɔ n'i y'o papier in ta k'a lajɛ fɛn b'a kɔnɔ révision b'a kɔnɔ mais nouvelle constitution t'a kɔnɔ
a fɔra k'a bɛ réviser mun de fɛnɛ kama pour que ka kalata in kɛ ka ɲɛ maintenant loi électorale ko kuma yɛrɛ a fɔra ko n'o fɛn fɛn bɛ kɛ ko k'a bɛɛ de kɛ consensuellement consensus kɔnɔ o ye jumɛn ye en même temps inclusivité kɔnɔ c'est comme malien bɛɛ de da kan ka don a la e référendum ye o tɛmɛna cogo min na yan'o cɛ assise kelen o tɛmɛna cogo min na i y'o ye fasoden jugu fasoden ɲuman a ka créer o bɛɛ kɛra ni wagati kelen in de donc c'est pour te dire que fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi nin tɛ an ka autorité min bɛ se place u ka baaraw tɛ u ka baara fanba an bɛ se ka u fo yɔrɔ min na u ko maliyɛn ka k'i yɛrɛ ta ye ko maliyɛn filɛ nin ye kuma duman ka di maliyɛn ye mais baara ɲuman man da an fanba ɲɛ an b'o fɔ ka d'a kan sinon an wulila ni laɲini min ye n'o tun ɲɛnabɔra an ni diɲɛ tɛ se ɲɔgɔn ma diɲɛ tɛ se ɲɔgɔn ma an n'an kɛrɛfɛmɔgɔw tɛ se ɲɔgɔn ma ni si tɛ M5 ka laɲini kɔnɔ wa ni si ma M5 bila a ka laɲini jɔli la laɲini ni M5 tɔgɔ bɛ fɔ n bɛ b'o fɔ mɔgɔw ye bi n'i ko k'i bɛ M5 ta bi i b'a ta appel de la parce que ka bɔ ka mɔgɔ kɛlɛ mɔgɔ min kɛlɛli jamana kama don i yɛrɛ kama tɛ parce que mɔgɔ tɛ appel kɔnɔ ne yɛrɛ kɔni bɛ min dɔn min ni surasiw ma surun ou bien o ni fanga ma surun ou bien fanga in ma laɲini yɛrɛ k'u ɲɛ ka tɛmɛ maa minnu bɛ bɔla n m'a fɔ minnu bɛ CNT kɔnɔ ou bien gouvernement kɔnɔ ou bien olu ka nɔrɔbila o m'olu fɔ mais mɔgɔ minnu bɛ bɔ k'a fɔ ko karisa ninnu tɛ jamana fɛ ou bien o tɛ jamana fɛ ou bien o tɛ transition in de fɛ c'est que faamuyalibaliya ka ca yen c'est juste pour te dire que ni Assimi les 5 colonels parce que u y'u stigmatiser ka ban k'u k'o ye u degelen d'o de la i b'a ye régime o régime mana na u bɛ sina k'u ka denbaya ni koron parce que il faut k'u ka turu ta ka d'o kun o mɔgɔ kelen bɛ taga o n'o ka denbaya o bɛ kɛ ko ala m'o da Mali la i tɛ Mali min ye ne yɛrɛ dabali ban 63 ans Mali faama foyi tɛ yen ko n'i y'a kɔ lajɛ k'i bɛ tanu y'a la o bɛ se ka kɛ o jamana sugu jumɛn ye donc an k'a ye ko fitiriwaleya barika ka bon kosɛbɛ Maliyɛn de b'a sigi ka mɔgɔ lajɛ n'i y'i ka baara kɛ o baara kuncɛlen o ɲuman ale b'o tɔgɔ ta mais n'a tiɲɛna u bɛ tila ka i ma mɔgɔ tɔgɔ mɛn ale ye tembeli tɔgɔ bɛ fɔ a la yan kana ɲinɛ o kɔ dɛ a bɛɛ kɛra i sen kan bisimila a bɛɛ kɛra ne sen na ne y'a bɛɛ ye mais a bɛɛ fana bɛ fɔ sabula an ka baaraw de an b'a bɛɛ ye an b'a bɛɛ mɛn an b'a ta walasa ka reporter nka an jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a la donc nin waati in na an bɛ taa video sabanan na an bɛ sɔrɔ ka don sisan ta ye jumɛn ye an yɛrɛ bɛ se ka to fanga in na cogo di dɛ parce que an y'a mɔnɔbɔ komi jamanadenw jɛra n'a ye walima hali ni mun ma jɛ n'a ye u tɛ se k'a fɔ nka sisan ta ye an yɛrɛ bɛna se ka to fɛn in na cogo di ka d'aw o de ballon fililen filɛ nin ye k'a lajɛ a tɛ jouer yan a kana siga a ballon tɛ jouer dɛ a tɛ jouer an tɛ jɛ n'a ye bi an tɛ jɛ n'a ye sini transition tɛ prolonger wa an bɛ dɛmɛ ɲini communauté internationale fɛ an bɛ dɛmɛ ɲini CEDEAO fɛ an bɛ dɛmɛ ɲini Union européenne fɛ an bɛ dɛmɛ ɲini Américains fɛ diɲɛ seleke naani tɔn bɛɛ lajɛlen Nations Unies an bɛ dɛmɛ ɲini fɛ an bɛ dɛmɛ ɲini Union africaine fɛ wa an bɛ taa Nations Unies na an bɛ taa Union africaine na an bɛ taa CEDEAO la n'u m'a bila a ja la u sigilen tɛ ni ko ko ye o bɛ bɔ a la n bɛ kuma cɛ ni kuma min ye kuma kuncɛ ni kuma min ye o de ye ko n b'a kɛ kuma bɛɛ n b'a kɛ foyi t'a la n'i y'a kɛ ni fɛn bɔra a la fɛn t'o fɛnɛ la asalamu aleykum. ayiwa nin ye bamanankan ye nin tɛ fulakan ye mais n'i ye nin jateminɛ nin kuma minnu fɔra mais est ce que an tɛ se k'a fɔ vraiment nin ko in fana les mots sont forts ka kɛɲɛ ni jamana bɛ position min na nin waati in na an bɛ waati min na est ce que nin waati in na élection ko kuma yɛrɛ bɛ se ka fɔ mais hali n'a y'a sɔrɔ ministre y'a jira k'a fɔ élection chronogramme n'a kun yira k'a fɔ élection tun bɛ daminɛ depuis municipal la fo ka yɛlɛ mais a bɛɛ bilala sisan k'a fɔ k'u bɛn'u ɲɛsin kalata ma est ce que an bɛ contexte min kɔnɔ kalata kuma yɛrɛ bɛ se ka fɔ parce que caman b'a jira k'a fɔ n'i b'a mɛn k'i bɛ kalata ko kuma fɔ jamana yɛrɛ de bɛ yen ni jamana tɛ kalata tɛ n tɛ n pa i ka kuma dɔ kunna dɛ i ko ko nin wagati nin wagati ko nin wagati ko nin kuma gɛlɛn ninnu fɔ kuma moi je pense que Tacite Bandaw ko wagati bɛɛ bɔra a degun kalama et c'est o wagati kelen a ma fɔ ko ninnu minnu bɛ ils sont illégitimes ils sont illégaux
et ça m'a fait wagati kelen ko seconde k'a tɛ fara transition kan n'u m'a bila a jala u b'a bila a goya la nin tɛ kuma kura ye o nin bɛɛ fɔra Mali kɔnɔ yan mais bi bi in na o misali fɔlɔ ye jumɛn Choguel yɛrɛ min i tɛ se ka kuma gɛlɛman fɔ transition in ma ka tɛmɛ Choguel kan i bɛ se k'a ladege de sinon nin kuma foyi tɛ yen ni min ma fɔ donc on a assumé a bɛ rôle dɔ de kɔnɔ parce que mun na a y'a yira a wagati M5 wulila o kɛlɛ min kama n ko wagati kelen y'a sɔrɔ CNT kɔnɔ M5 mɔgɔw bɛ yen o wagati kelen kɔnɔ gouvernement tun ye M5 mɔgɔw ye mais o ma bala fɔli la o b'o kelen de bɛ yan hali sisan. est ce que waati la M5 mɔgɔw tun bɛ a kɔnɔ. Ben le cerveau ye CNT kɔnɔ mɔgɔ ye Abouar Sigiri ye CNT mɔgɔ ye. non est ce que olu tun ma bɔ depuis kɛlɛ est ce que olu tun ma walansa ka bɔ CNT in kɔnɔ. walansa bɛ donc ka bɔ M5 in kɔnɔ na. ah donc n'o don e bɛ fɛ k'a fɔ ko maa si bɔra sɔrɔsiya la sisan. ou bien ne ye fanga sɔrɔ dɔrɔn i bɔra a la de. non o tɛ a bɛ se ka kɛ i bɛ c'est à dire kɛlɛ aw ka kɛlɛ in yɛrɛ nana kɛ kɛlɛ sugu dɔ ye kɛlɛ kɛra IBK binna bɛɛ n'i kun tara parce que dɔw tun bɛ mouvement kɔnɔ olu yɛrɛ sama ka bɔ parce que o y'a ye k'a fɔ sisan mouvement bɛ ka sira min ta a t'olu kuntilenna na olu y'u sama ka bɔ mouvement kɔnɔ sinon i bɛ k'a fɔ n'an ko an bɛ taa tan caman bɛ a kɔnɔna na a bɛɛ tun y'a yɛrɛ mais waati dɔ kɛra u bɛɛ y'a jira k'a fɔ o kuntilenna tɛ kɛlɛ in ye donc olu ta tun ye IBK ka bin IBK binna olu kuntilenna walasa jamana kan olu y'u sama ka bɔ olu tun tɛ jate tuguni n'a fɔ tɔnden. Temeli n bɛ k'aw de fɔ e bɛ M5 parce que caman fana n'i y'o ɲininka u b'a fɔ n ma don M5 tɔgɔ la kana na non n bɛ k'a f'i ye de parce que non fɔli tɛ dɛ kana na nɛgɛ falise mɔni ka dun fɛn tɛ M5 papier kun t'a la a bɔra fɛnɛ ko rassemblement des forces patriotiques oui. o tuma e tɛ patriotique tu n'es pas patriote du mouvement du 5 juin e tɛ patriote ya maa fɔlɔ minnu bɔra ni sɛbɛn b'olu bolo n'o ye FSD ni EMK o yɛrɛ y'a fɔlɔ ka fara CEMASI kan olu minnu ye papier tigi n'olu de jɛr'u ka papier kɔ ka M5 créer ko Mali bɛɛ t'a dɔn et ni minnu donna a kɔnɔ moi je pense que n'i taara aventure la hali ni i ye papier falen a bɛ f'i ma ko d'origine donc cɛ o cɛ a yɛrɛ sɔrɔ transition kɔnɔ M5 ka kɛlɛ de senfɛ i ye M5 ye i bɛ se k'a fɔ de k'i ye M5 janfa M5 ye idéologie de ye u bɛ tilen k'a fɔ hali sisan o kelen mais n'i y'o ɲininka o caman b'a fɔ ko ma don M5 tɔgɔ la n kan b'o de ma o e ma don M5 tɔgɔ la est ce que o kun kan ka kɛ c'est pourquoi i b'a yɔrɔ dɔ fɔ transition in depuis a daminɛna i bɛn'o yɔrɔ de fɔ depuis transition daminɛna an b'o de fɔ autorité min nana fanga la u ma sariya ninnu bato M5 yɛrɛ ye plainte k'u kan CNT in sigicogo la parce que a ma fɔ ka ɲɛ donc a ma fɔ ka ɲɛ CNT in yɛrɛ c'est parce que mɔgɔ caman y'i plaigner ko nombre min dira ma o nombre ma taa olu bon o de bɛ ka fiɲɛ na n'i y'a mɛn o kɛra n'a y'a sɔrɔ proposition kun tɛ yen an bɛ se k'a faamu n ko charte de sigira k'a nombre fɔ ka tila k'a tacogo bɛɛ fɔ mais o ma bato o de la n bɛ ka fɛn ko kow bɛ ka k'a kɔrɔ n'i ko ko jamana nin wagati la nin kan ka kɛ fɛn min sigira nkalon kan oui mais ni ko nin waati ne bɛ k'a fɔ ka kɛɲɛ ni posture min bɛ nin waati na ça veut dire waati min kɛlɛ bɛ yen waati min cɛdenw bɛ ka burun waati min a bɛ k'a fɔ ko insécurité an ɲɛ bɛ attaque bɛ ka multiplier fan bɛɛ est ce que o waati ye k'a fɔ o waati ko kalata bɛ se ka kɛ o waati puisque an bɛ se k'a fɔ e yɛrɛ y'a fɔ sisan ko école datugura administration tɛ yɔrɔ minnu bon c'est vrai n'an k'an b'o kɛ i bɛna sɔrɔ waati min référendum tun bɛ kɛ affrontement tun tɛ an ni mouvement armé cɛ mais le fait que affrontement donna est ce que bi parce que EJ tun y'a yɛrɛ o waati k'a fɔ référendum sera ka se Kidal mais est ce que bi n'an k'an bɛ taa kalata la est ce que e dannen b'a la k'a fɔ bi kalata bɛ se ka kɛ Kidal ka kɛɲɛ ni posture kura bɛ yen ne tun bɛ k'a fɔ ka da o de kan il faut k'an ka fɛn dɔ faamu n'an ko ko souveraineté ko an tɛ sɔn diɲɛ ka fɛn dɔw dicté an kun maa minnu bɛ fanga la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ maliyɛn miliyɔn kelen bɔ kosɛbɛ donc u k'a dɔn miliyɔn 20 ni kɔ de bɛ yen donc n'a fɔra ko olu fana b'a fɔ k'u bɛ fɛn dɔ exiger maliyɛn tɔw kan an t'an yɛrɛ ɲininka o la o de la ne ko ne tɛ fanga jalaki n tɛ fanga jalaki yɔrɔ min na parce que n'olu m'u ka kɛta dɔn jamanadenw kan k'u ka kɛta dɔn ni référendum kɛra yɔrɔ o yɔrɔ élection présidentielle in bɛ kɛ yen sanko tɛ koyi kalo damadɔni ko de don a ko yɛrɛ banna a tɛ tɛmɛ kalo 2 kan mais n b'o de fɔ ko baara ka kɛ ni posture minnu tun bɛ yen est ce que posture ma falen parce que n y'o de fɔ n ko référendum bɛ kɛ waati min accrochage tun tɛ an ni mouvement signataire ninnu cɛ mais bi de fait que accrochage nana don attaque bɛ ka kɛ Temeli mun y'a don an n'u cɛ komi e de y'a kuma don a kɔnɔ mun y'a don an n'u cɛ accrochage don an n'u cɛ accrochage parce que a yirala k'a fɔ mouvement armé tun bɛ yɔrɔ min ni MINUSMA kan ka se ka MINUSMA ka kan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a n'o olu bɛ bɔ yen kan normalement kan tile kan ka di Mali finitigilakaw ma mais n'i ye jateminɛ kɛ accord tun bɛ kɛ waati min an ni diɲɛmɔgɔ sigira ka min a yira k'a fɔ
Musa Marata kɔfɛ ko bɛɛ k'i ka position garder donc Mali tun bɛ position mun na olu ye olu garder mouvement armé signataire tun bɛ yɔrɔ mun olu fana tun y'u ka position garder waati la u y'u ka chef d'état major ni fɛn caman yɛrɛ sigi o waati kɔnɔna na bon mais n'a ma ɲɛ MINUSMA nana diɲɛmɔgɔ nana anw de ko bon ko ka taa olu ko n'u bɛ taa olu ka dagayɔrɔ olu b'a clé di jamana finitigilakaw de ma parce que a n'o de ka kan non jamana finitigiw min ye sɔrɔsiw ye min ye armée nationale ye olu bɛ kan emprise di olu ma bon emprise an y'a ye Ogosagu kɛra problème ma kɛ o première phase kɛra o ma kɛ problème parce que o kɛra centre yanfan na mais kabini an donna nord la ka daminɛ Ber ka taa problème kɛra parce que mouvement armé y'a ye k'a fɔ ni finitigilakaw nana min ye sɔrɔsiw ye ni olu bɛna na sigi position min na a kɛra comme i n'a fɔ olu ka position de bɛ ka minɛ o de nana ni accrochage ye o parce que olu tun bɛ fɛ clé ka d'olu ma a clé dun tɛ se ka d'olu ma bibi na n'i ye nin yɔrɔ fɔ e bɛ ka mouvement armé minnu fɔ moi je dirais que mouvement armé yɛrɛ tɛ Mali la bi parce que munna SEMA o mɔgɔw bɛ gouvernement kɔnɔ o bɛ Mali drapeau bleu Ghana CNT kɔnɔ mais u y'olu de bila ka da k'olu ka n'u représenter tiɲɛ tɛ yan mais n'a fɔra ko ka taa clé minɛ o tuma olu tɛ maliyɛnw de ya groupe armé ninnu tɛ maliyɛnw de ya pourquoi olu tɛ bila u ka taa clé minɛ ka na di maliyɛnw yɛrɛ ma moi je pense que maliyɛnw de bɛ ɲɔgɔn na dɔw bannen don i ko M5 ta bɛ cogo min na nin kɛlɛ kelen min bɛ yen pour moi armée de taara par exemple ka taa tir kɛ fɛn na o mais o ma tɔ y'an ka armée accusé o minnu ye tir kɛ imam ka niveau la minnu ye tiriw kɛ maliyɛnw tɛ yan a ma fɔ an ye ko ivoiriyɛnw don a ma fɔ an ye ko chinois don a fɔra an ye ko maliyɛnw de don u tun bɛ ka fɛn dɔ de sécuriser mais o kama ese y'a mɛn ko mɔgɔ dɔ ye surasi dɔ accusé ko parce que ko i bɛ ka bin na mais n bɛ fɛ ka yɔrɔ min f'i ɲɛna il faut k'an k'a faamu an ka jamana ko mais an fana bɛ yɔrɔ min i bɛ ka gouvernement min fɔ n bɛ kuma latigɛ mais an y'a ye o ka ministre kelen bɛ gouvernement na o bɔra ka dénoncer k'a fɔ ale ta olu parce que an y'a ye communauté dɔw kɛra surtout minnu CSP kɔnɔna na olu dɔ farala ɲɔgɔn kan fɔ ko t'u k'u yɛrɛ ye o balimaw bɛ ka mun kɛ o t'u k'u yɛrɛ ye a kɔnɔ donc ça veut dire que olu y'o désolidaire ka ban maintenant a situation bɛ kɛ cogo di ni ciden min nana ni ale ko bon ne bilara ka na ci de kama jamana kɔnɔ k'a to ci kɔnɔ n'ale bɔra k'a fɔ bon minnu ye n bila ci la n tɛ k'a yɛrɛ ye u ka baara kɛlen kɔnɔ a ye marifa bila an ka sigi jamana kɔnɔ o bɛ qualifier cogo di. Temeli o de la n bɛ k'a f'i ye ko Mali kɛra dugu ye min ye yɛlɛkodugu ye i bɛ ka fanga la o ka parti mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen ni coup d'état kɛra olu la ka minnu yɛrɛ gɛn ka bɔ assemblée nationale kɔnɔ légitime légal kɔnɔ o mɔgɔ kelenw tilala ka kariya ka don CNT illégitime illégal kɔnɔ et il soutient les putschistes mais i bɛ mun fɔ o la hali bi o jamana kelen kɔnɔ ni rebelle dɔ ko il soutient les militaires parce que aw yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko putsch tɛ ko révolution de don parce que a y'a yira k'a fɔ ko révolution de don non o yɔrɔ tɛmɛna voilà o yɔrɔ tɛmɛna o tun y'an ka kɛlɛ ye mais aw ka kɛlɛ nana o mɔgɔ kelen de don n'oublie pas que coup d'état rectification kɛra coup d'état de mais o mɔgɔ kelenw tɛ yan ayi hali n'o mɔgɔ kelenw don o mɔgɔ kelenw tɛ dɛ o mɔgɔ kelenw don non anw t'a bila an kunna o mɔgɔ kelenw mais jɔn falenna o cɛ la jɔn falenna e tun bɛ Mayiga dɔn a wagati ya jɔn Ablaye Mayiga dɔn Ablaye Mayiga tun b'a kɔnɔ Ablaye Mayiga tun mana boulevard la non a mana boulevard la a mana bi gouvernement kɔnɔ déclaration bɛ kɛ don min na déclaration bɛ kɛ minnu y'u sigi k'a fɔ u nakun tɛ fangako ye u nana sisan u bɛna rapidement parce que armée bɛ danger la u yan'a parachever quelques mois olu bɛ taga u ka front na u bɛna transition civile créer o de fɔra mais coup d'état min kɛra bandaw la ça c'était un coup d'état ils se sont assumés donc là ne ko yɔrɔ de fiyɛ n'i ko c'est les mêmes personnes oui mais parce que olu fana y'a jira k'a fɔ ko olu nana ni bandaw sira min kama a tɛ ka bɔ a sira fɛ parce que u nana Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mais o y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya fila tɛ ka kɛ mais o bɛ ka baara kɛ hukumu kɔnɔ bon yɔrɔ la est-ce que an bɛ se ka fɔ an k'o yɔrɔ jɛya quoi an kana na fɔ k'an bɛ ko ta ko k'a fɔ ko 5 colonels surtout personnellement minnu tɔgɔ identifié don ka daminɛ Asimi na olu dɔrɔn tɛ Mali armée ye quoi kosɛbɛ non an b'a dɔn 5 personnes 5 colonels o tɛ se k'a fɔ k'olu bɛ pays ta ko k'u sago k'a la bɛɛ b'o dɔn donc an kana n bɛ ka n y'o yɔrɔ de f'i ye n ka kuma tɛmɛnenw la a kana na Mali problème centré k'a di famille kelen ma k'a bɛ tila k'olu sacrifier dɔ de kɛra o la donc bi bi in na n'a fɔra ko armée est toujours arbitre ninnu bɛ kuma chaque fois a lajɛ ni Asimi bɛ kuma a bɛ mun fɔ ko population mana min fɔ ko peuple mana min fɔ il dit jamais l'armée non il dit nous laissons derrière les aspirations du peuple et nous défendons les intérêts du peuple donc mais o yɔrɔ la ne ko k'e bɛ taa fɔ ko e bɛ taa 5 colonels fɔ kan'o fɔ i bilen Asimi bɔra et surtout non n bɛ k'a ɲɛf'i ɲɛna min na n ko mɔgɔ kelen tɛ quand les 5 là sont venus u taara jɔnni fɛ yen
u taara bɛɛ fɛ yen taara bɛɛ fɛ yen bɛɛ y'u ye u ni bɛɛ kumana Musa Tarawele kumana président kɔrɔ Ala ka ɲini u la u ni nin bɛɛ kumana u ni bɛɛ ye conseil d'u ma o tɛmɛna maintenant u ye bandaw jigi don min na u ko ko olu de tun bɛna ci ɲɔgɔn na u ci ni ɲɔgɔn na tɛ parce que ko Asimi ni Moroko ni Sadio de tun bɛna se ɲɔgɔn ma o non c'est que ninnu ye kɔrɔw de ye kɔrɔ ninnu kɔnɔ unité o de don donc k'u tun bɛna bila ɲɔgɔn na n'u bilala ɲɔgɔn na anw balimaw de don dɔw faw de don maliyɛn dɔw balimakɛw de don dɔw kɔrɔkɛw n'u dɔgɔninw de don donc c'est pour te dire que n'i ko k'i b'a centrer ka kɛ mɔgɔ ye o tɛ a ye armée bɔ a la maintenant n'aw nana ninnu bɛ politique gun de kan politique gun c'est comme bi Asimi bɛ yɔrɔ min na IBK de tun bɛ yen a ye kalenkan dɔ de kɛ ka kuma dɔ de labato il n'est pas le seul cabinet présidentiel bɛ yen mun kama primature bɛ yen mun kama ministère bɛ yen mun kama département démembrement bɛɛ bɛ yen mun de kama n'u bɛɛ bɛ yen baara dɔ de kama ninnu bɛɛ de y'a acteurs ye o donc si ni jɛ kɛra n'a ye ko Bandaw kun bɛ ka bin kɛ maliyɛn bɛɛ de jɛra n'a ye et n'oublie pas que Bandaw ka coup d'état dɔrɔn tɛ dɛ maliyɛn bɛɛ de jɛra n'a ye ko ka primature di M5 ma Choguel tɛ dɛ ko k'a di primature ma donc M5 mɔgɔw de fana jɛra n'a ye Choguel ka k'a ye donc il faut que kow ka jɛya quoi bi mais depuis Choguel bɛ k'a ye don min na il faut que les gens comprennent que Choguel n'est plus M5 Choguel est désormais autorité. Assimi n'est plus colonel de l'armée, mais il est président de la transition du Mali. Donc il faut que les choses soient claires quoi. Ok. D'accord, les choses sont claires. On va y aller à Foko, Watisera. Il y a comment Kunchakma, ça vous a Augustin. Comment Kunchakma, ka Alfo Albi, mais à Kunkadien Albi, justice côté là. Surtout Mamounou Milene Nobi, Kou ou Tekasegakma. Bɛɛ se ka da de temeli et u k'a dɔn mɔgɔ siranko tɛ mɔgɔ si tɛ se ka M5 kɛlɛ kɛ ou bien ka kɛ Bamako yan wagati min na i bɛ Badalabugu mugu bɛ ka ci ORTM na o kɔfɛ fanga min ka na k'e ka tila k'a fɔ k'i bɛ siran marifa ye k'u bɛ i bɛ siran kaso ye kaso bɛɛ b'a fɔ diinɛ k'a cɛ ka bɔ yen i don togo kaso la o de bɛ se ka mɔgɔw siran bon mɔgɔ b'i minɛ Asimi tɛ bɔ kulu sanfɛ ka na cɛsi minɛ Moroko ne tɛ bɔ a ka direction kɔnɔ ka na cɛsi minɛ mɔgɔ min b'i minɛ o ye surasi dɔ ye e tɛ min dɔn bon surasi dun bɛɛ ye e balima ye donc imagine u kana de vengeance en vengeance u kana n'a kɛ tiɲɛni ye an bɛ min fɔ bi ka bɔ kuma la san 30 fɔra sisan bɛɛ ɲɛna ko démocrate i b'u ɲininka ko olu ka mɔgɔ 20 tɔgɔ fiɲɛ min y'a tiɲɛ u tɛ se k'a fɔ mais u bɛɛ ni caman donna surasiya la o politicien dɔ ka sababuya fɛ ou bien o bɛ fonction publique ka politicien dɔ fɛ donc u ye politicien tɔgɔ tiɲɛ cogo min na o yɔrɔ de la n b'a fɔ Asimi ye qu'il fasse très attention surasi teni de b'a la l'armée est sacrée donc a kana to u ka to munumunu na civiliw kana fanga ta u ka tila k'a fɔ ko armée de ye jamana ci 123 Musa ka dictateur kuma fɔra hali sini a kuma bɛ fɔ ni nin wagati kelen tɛ k'olu yɛrɛ sera ka Musa lajɛya Musa ye démocrate ye min da Musa n'a ka famille ka bɛɛ b'a dɔn hali bi Musa denw tɛ se ka bɔ k'u bɛ kɛ maliyɛn normal ye bɛɛ y'a ye entité o min ye général ye n'o nana civil kɔnɔ civiliya la a lajɛ bi o denw bɛ cogo di donc k'u jija a ka da olu ma donc maa minnu b'u kɛrɛfɛ n'u bɛ tiɲɛni na u k'a dɔn u dɛmɛbagaw tɛ ko ni nin n'a ma tiɲɛ f'i ye i bɛ jugu saraka f'i ye ok ne tɛ ka segin k'an ka Sheriff Kone fɔ ok d'accord les très éclairés fo les très éclairés les sages l'imam Diko a bɛ Arabie Saoudite ale kɔni ye jamana bila donc nin waati in na an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka yira la k'a fɔ nin ye kuma ye min bɛ dan siri an ka baro la ka yira k'a fɔ maa min bolo tun bɛ fiɲɛ suru sira fɛ o de ye Abubakar Tarawele Granbe min ye régie d'antenne ye Yusuf Sangare fulakɛ Misintan ani nin waati in na Augustin Yousebeyi donc ayiwa je pense que j'ai bien prononcé o bɛ c'est Augustin Yousebeyi donc an b'ale fo nin waati in na Morlaye Touré o ye an yɛrɛ den an b'ale fo nin waati in na donc ka Moptikaw fo sabula gouverneur min ye Abbas Dambele colonel Abbas Dambele an b'ale fo ka chargé comme Mayiga an b'ale fo nin waati in na Awa Sise n'a ka denbaya an b'o fo Soumaïla Kulibali studio photo Kunare Yara Munkoro fo ka taa Banɲangara nin waati in na le gouverneur El Béchir ani Umar Gindo an b'o fo Madu Jembe Kanagala an b'o fo nin waati in na Seydou Kelepili fo ka taa Alain Jɛpkile min ye an ka directeur à la retraite an bɛ ninnu bɛɛ fo ka Alimatu Gite fo nin waati in na fo Ɲapunke promotion de la femme na nin waati in na an b'olu bɛɛ fo ka yira la k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnya juru yira n na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'Ala sɔnna mardi wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye
bɛ bɔ kuma na an ka ɲɛmaba min baara kalifala min ma o ye Atɛrɛ Alidu Mayiga ye an b'ale fɔ nin waati in na k'a ka denbaya bɛɛ fɔ k'a fɔ aw k'an bɛn mardi wɛrɛ